ntene don Ghana l'Ameriki Djamana Kuntigi Danka Kamala ne Ghana Djamana Kuntigi nana akufo ado kakan ka ɲɔgɔn ye kɛ ka kuma tabolo caman kan misali la. I'm very excited about the future of Africa. I'm very excited about the impact of the future of Africa on the rest. Sɔrɔw olu la yakubaliw ani basigiliw siraw farafinna tilebiyan fanfɛlaw la. O kɔfɛ a kan ka kɛnɛ sigi kɛ ne kunnafoni sɛnsɛlaw ye. Bi ntɛnɛn kelen na l'Ameriki Djamana Kuntigi Danka kan ka taa Vibrant Space fɛnɛ lajɛ Accra, Ghana faaba kɔnɔna na. Vibrant Space ye cakɛda ye min bɛ baara kɛ ka dɔnko ani seko fitinɛ yelenw sifinw dɛmɛ ka u ka fɔlisenw lacari yaasa u bɛ se ka lakodɔn cogoya min na. Jabɔla Idris Elba ani Sherili Ralph bɛna fara Kamala kan a ka taa Vibrant Space ka yɔrɔ lajɛliw kɛ ɲɔgɔn fɛ. A yɔrɔ kelen nin kɔnɔna la u ni fɔlikɛlaw ani artiste wɛrɛw kan ka ɲɔgɔn ye. Vibrant dagayɔrɔ bɛ Freedom Skate Park de kɔnɔna na. Yɔrɔ min kɛra skateboard farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ fɔlɔ ye Ghana jamana kan. Ne a bɛ baara la, ne baara bɛ kɛ a yɔrɔ kɔnɔ kosɛbɛ. Ntɛnɛn fitirimagɛn na Ghana jamana kuntigi Akufo Addo ani a furumuso Dame Rebecca Akufo Addo olu bɛna l'Ameriki Djamana Kuntigi Kamala ani gentleman Duke Emof bisimila surafana ba kɛnɛ kan min bɛ wele nanzarakan na ko banke min n'a labɛnna u tɔgɔ la. Mɔgɔ 300 ɲɔgɔnna de welelen don a banke la ka fara farafinna tungaladenw ka kulu min bɛ l'Ameriki jamana la yan kan. Tarata don na l'Ameriki Djamana Kuntigi Danka Kamala bɛ taa kuma ta Château de Cap Coste la yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnen yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen lawale la farafindenw minnu minɛna jɔnya la tun bɛ bila jikan sisikulun kan a yɔrɔ de la ka taa l'Ameriki jamana kan. Arabadon l'Ameriki Djamana Kuntigi ani Ghana musobanganaw sani feerekɛlaw ne a business woman olu fɛnɛ kan ka ɲɔgɔn ye kuma ɲɔgɔnya kɛ o waati kelen kɔnɔna na a furucɛ ale bɛ taa musobangana 2 ka chocolat dilan usine dɔ lajɛ. Araba wulala l'Ameriki Djamana Kuntigi a n'a ka délégation bɛna taa Tanzanie jamana kan. Discuss a number of issues with you as in furtherance of the conversation we started 2 years